Sɔgɔma karamɔgɔ. A ma ni sɔgɔma. Kinɛ, a bɛ di? Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun? Kinɛ, baasi bɛ n na bi dɛ. Cogo di? Ɲɛ bɛ nin na. Ɲɛ min? Jabakɛnɛ de sɔrɔla ka don ne kan. Ka na nin convocation di ne ma. I kɔni hakili b'a la. Ɛ ne tun ye moto dɔ minɛ a bolo. Nka wagatiw nana gɛlɛya. E yɛrɛ ka bana tun tɛ ka ban. Ɔ ne ye moto in feere k'o kɛ k'o gɛlɛya latɛmɛ. Nka jabakɛnɛ de nana convocation di ne ma sisan. Ko fo ne k'a ka moto wari ɲini ka d'a ma bi ou bien sini. Ko sinon ko ne bɛ taa n bo kɛ palan na. Wa ko mɔgɔ min y'a fa i b'a dɔn wa? Jeli Sarɛ. I b'a dɔn ne yɛrɛ ma min faamu wa? Bɛɛ bɛ jeli dɔn ni ko dilanna de mais sigida bɛɛ bɛ ka jeli Sarɛ ka nafigiya fɔ. Ɔhɔn, a bɛ dan ne ta ma. A da tɛ mɔgɔ wɛrɛ min turu o tigi bila problème na o dan bɛ kɛ ni karamɔgɔ wɛnzɛn ye. N bɔtɔ filɛ nin ye ka taa kungo la. N bɛ taa n ka kɛtaw kɛ yen. Ni ne kɔni seginna dugu kɔnɔ, fɛn dɔ bɛ jeli Sarɛ sɔrɔ. Ni n m'a kɛ bobo ye, n b'a da gɛlɛkɛ fu. Ni n m'o kɛ, o kɔrɔ ko ne karamɔgɔ wɛnzɛn ka karamɔgɔya tɛ tiɲɛ ye. Yanni i ka jigin i binyɔrɔ la, i bɛ jigin i taliyɔrɔ de la. Jeli Sarɛ ka ko ye petite affaire de ye nin ko in na. I kan ka taa jabakɛnɛ de da tunu a la yalasa a kana t'i datugu. I b'a dɔn an dun bɛ sagarabatigi tile de la. N'i taara kaso la nin wagati in na, i bɔ man di dɛ. O dun tɛ ne Kinɛ ka laɲini ye. Ayi, a fɔ astafurulayi Kinɛ. O da ye tu ka b'i da. Ne karamɔgɔ wɛnzɛn ni kaso. Depuis Ala k'i da i delila k'a mɛn tulo la ko ne bɛ fanga la. Ɔ o daji tu ka bɔ i da. Ɛɛ jabakɛnɛ a bɛ nin kelen ni tun ka taa nɔ. Ale n t'ale kɛ bobo ye dɛ. Bɛɛ dibilan de don n'ale cɛ. N'a y'a ja a ka taa Mali fama Mali gendarmerie bɛɛ ta ka tugu a kɔ ka yala tɛ ne karamɔgɔ wɛnzɛn ye yan. O tɛ kɛ abada ni lesi. Ɛ nka Kinɛ e yɛrɛ ka nin jateminɛ sa. Sigida karamɔgɔ est-ce que ne yɛrɛ ka don kaso la o t'olu yɛrɛ ma kumasuli ye wa? N'a fɔra karamɔgɔ foyi tɛ nin sigida in na ni ne karamɔgɔ wɛnzɛn tɛ. Ɛ jabakɛnɛ kɔni y'a da lamaga de nka a ma ko kɔni kɛ o. Nka ne bɛna fɔlɔ. I y'a faamu? Hɔn ɛ nka n'i mɛnna Kinɛ n kɔni y'a fiyɛ min bɛ n bolo. N'i mɛnna i ka taa yɔrɔ ɲini dɛ. I y'a faamu? Ala ka segin ni ɲuman ye. Ɔhɔ o fo ka caya yɛrɛ de. Dugawu kɛ i y'a mɛn? N y'a mɛn. A bɛ ɲɛnabɔ. Inshallah. Han! Allo? Aminata. Nin ye ne yɛrɛ bɔtɔ y'aw fɛ yen sisan sisan. Ee! N bɛ min f'i ye walahi aw ka so dumuni n'i sinamuso y'a tobi don min kana n'a dun. N ko ne nana sɔrɔ a birilen bɛ gabugu kunna. Ɛ i sinamuso kɛ bilahi furamugu min b'a bolo a bɛ k'a kɛ dun a bɛ k'a kɛ nan na. Walahi ee Ala n b'o nkalon tigɛ i ye mun na? Ɛɛ a ka ɲi tan nka n'i nana i yɛrɛ bɛ bɔ a kalama. Ayiwa baasi tɛ. Han ayi ɛɛ sisan sinaya kɔni sisan sinaya ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. A ti ko a ti ɲɛ ni faamaden yɛrɛ ye fantanden furu ka nala y'a fɛ yen dɔrɔn a bɛ to manamana ko de la tacɛni dɔrɔn nka a bɛ Aminata ye dɛ ne jatigi de don walayi n t'a kɔ bila. Eh, an mun kɛra jeli sara ye? Fara. Ouais. Ko bɛ cogo di? Non walayi ko tɛ cogo la. Cɛ i yɛrɛ tɛ sigi dɛ. Ɛ ne bɔra i so kɔnɔ sisan k'i nana i jatigimuso in fɛ yen Aminata. Aa awɔ kɛ. Aa a vraiment jeli sara cɛ kabi i son kelen bɔ dɔrɔn i kɛlen don ka bɛɛ bila. Ou bien e bolo i kɛra star de ya? E cɛ Fara ma kɛ star ye sa kow de ka ca o de y'a to n tɛ ka se gɛrɛn na sisan. Ee o n'a ta bɛɛ ne yɛrɛ kun mako jɔnjɔn dɔ b'i la fɔlɔ. Cɛ non Mali bɛɛ i ka sumu walayi e de premier numéro 1. Aa Fara ah. O diyara n ye nka ni e ye ka ne flatter dɔrɔn i b'a sɔrɔ i mago de bɛ n na i t'i sigi k'i nakun fɔ. Jeli Sare, bon, logiquement, i b'a dɔn ne dɔgɔmuso de ka mariage bɛ yen. U kɛlen don ka bonya bɛɛ ta k'a di ne Varan le Kanavaro de ma. I komi Mali bɛɛ, e de premier sunkun na, wa n ka danaya b'i kan. A ka di n ye i ka taa n ka fɔli kɛ. Varan, a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don. N jatigimuso dɔ bɔra Faransi kunu, ale ye fɔlikɛminɛn complet de ta k'a di yan. A essayement fɔlɔ n b'a k'aw ka base kɔrɔ. Vraiment Jeli Sare, o bɛ sɔn ka diya n ye. Nka kankarida kelen, i m'a fɔ i ye o ye i bɛ mɔgɔw de ka kɔɲɔw avance minɛ, n'a waati sera ka bara nkalon ta ka da i yɛrɛ la. Kabi kelen o t'a la dɛ. I yɛrɛ ye hakili jigin, ni ne bɛ t'i ka fɔli kɛ 40 000 don, barisa minɛn kuraw de bɛ n bolo, Faransi minɛnw kɔni. Sare, o ta la dɔnbagaya tɛ tiɲɛ ye wa? Varan, ko dɔnbagaya wa? Dɔnbagaya ma se ni maa si ye Bamakɔ yan. N'an y'a fɔ n'an bɛnna la o don, n'an ma bɛn a la fana a banna. Sare, ayi, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Varan tɛ ne ka wariko dɔn. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. N bɛ taa muso ɲininka n'a kɛra cogo min na. N bɛ sin k'i ye. Ayiwa, baasi tɛ, a ka kɛ ten. Aa cɛ, Aminata yɛrɛ b'a fɛ ka mɛn dɛ. Nka ne bɛ taa, n'a sera so n'a ye n wele, n bɛ na a kuma tɔ ɲɛf'a ye. Cɛ, mais Isuf, nin ye mun ko de ye? I bɛna gɛrɛ na, i tɛ fo, o ye kelen, i bɛ tila k'i ka sɛ ta k'i mabɔ n na. E bana ne ye nugutɔ fɛn de. Non, Thérèse, n to n ka lɛsi la bi quoi. Ne nakun ye Jeli Sare de ye, ne ni Jeli Sare de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ. Ni dun ko ni n ko ko n b'a kuma f'i ɲɛna, i b'a essayer k'i bɛ négociation k'a ko la, n to yen bi quoi. Mais a ye mun k'e fana la bi tuguni? Cɛ, i b'a dɔn i ka cɛ filɛ, ala mɔgɔ tɛ quoi. Bon, a ka ko bɛɛ banna fo ka n'a tɔ kɛ furusa de. I b'a dɔn ne bɛ gɔn ju d'a ma bi yan. Jeli Sare ka ko ye sigida bɛɛ de tɔɔrɔ. Mais a ye mun kɛ ne la, hali ni ne bɛ sa de, ne b'a la ta fɔ a ye. Isuf, kabiri sisan kɛlɛtigɛ ne ka gɛrɛ na yan dɛ. Jeli Sare ye ne ka cɛ de, n'a gɛlɛyara ne ma kuma dɔ la, ale de bɛ warimisɛn di ne ma, ne bɛ se k'o labila yan. Donc e ni Jeli Sare bɛɛ y'a nanfigi den kelen quoi. Mais n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ fara Jeli Sare kan ka ne kɛlɛ nin ko in na, n b'i haramu quoi. Isufu, sani i ka ne haramuya, e de nana ne sɔrɔ n ka gɛrɛn na yan. N b'a ɲini i fɛ i k'i ku a n'a kala ta, i ka bɔ n ka gɛrɛn na. Cɛ, bigoma ne yɛrɛ sigilen bila kɔda la yan dɛ. Est ce que ne tɛ répétition dɔ kɛ? Ala de bɛ kow kɛ, gangster de ye kow ye. Kɔrɔkɛw ye ne beni ko n ka taa ko sira ka ɲi. Papa sɔnna, mama sɔnna, fanibaga dɔw barika b'o kow la. Su in na dalamanba, sanfɛ duguma wa n parilenba. N ko su in na dalamanba, sanfɛ duguma wa n parilenba. N'i bɛ baara, i bɛ baara, n'i bɛ sɛbɛn kɛ, i ka sɛbɛn kɛ. Sare. Ah. Ludeni. Kan jumɛn bɛ yen? A Ludeni, i kelen kɛ bɛ k'i sigi kɔda la yan dɛ. O tuma jɔn de ka kara b'i kɔ? I dun tɛ bɔ kojugu kɛ la. A ye Jeli Sare, mɔgɔ si ka kara tɛ n kɔ. Komi e yɛrɛ delila k'a fɔ ne ɲɛna ko n'i bɛ diɲɛ ko o ko la, k'i k'i cɛsiri. Bon, n fɛnɛ sigilen bɛ yan, n bɛ n ka répétition de la yan nɔ. Fo don dɔ la, fo ne fɛnɛ tɔgɔ ka fɔ Mali musique la. Denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ, mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. Ayiwa, courage ta. Jeli Sare, i sigi yan fɔlɔ, n ka kuma dɔ f'i ye. Jeli Sare, n y'o de fɔ, e tɛ ne bila diɲɛ fɛn foyi la ko ne lu tɛ min kɛ. I ka baara kɛlen filɛ. Lu, i ye nin min kɛ, nin ma diya ne ye. Ne k'i ma k'i ka denni bagabaga, mais m'a f'i ye k'i ka agressé o. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, ni m'i farati agresseli ma dɔrɔn, problème de don. Nin effacé ka bɔ i kun, ɲɛ fila kana n'a ye. N y'a mɛn. Ni Ala sɔnna a ma, n tɛ mɔgɔ wɛrɛ agresser tugun. Nka n yɛrɛ donna concours dɔ la. N kun b'o répétition de la. N bɛ fɛ i ka dugawu kɛ n ye. N'Ala sɔnna, Lu, Ala k'a nɔgɔya i ye. Amina. Nka n bɛ kangari kelen mun da i ye hali sisan, kana n'aw na maa agresser dɛ. N y'a mɛn. Sinon a bɛ k'i bolo problème ye. N y'a mɛn. Ahan. An ka sira kɛ kelen ye. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa e fɛ yen. Aa, ayiwa, baasi tɛ. E kɔni, ni kɔngɔ y'i minɛ dɔrɔn, i bɛ ne ka so yɔrɔ de ye. Ne tɛ, e tɛ balo. Eh, Ala. Malangolo ye.